aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa ye septembre kalo tile 18 sanba 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sani an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni na carilen ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Aka Mali Association des professionnels de la presse en ligne ni o appel Mali ma yɛrɛ kɔni olu bɛ communiqué kɛ tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 16 sanba 2025 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔ o bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni carili cayara kosɛbɛ an ka jamana bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko kunnafoni kolon minnu yɛrɛ kɔni carila k'u bɛ se ka na ni basigiba ye ale ni ɲagami ye jamana kɔnɔna na wa a bɛ kɛ menacé ka ɲɛsin jamana ka lakana yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu de kɔnɔna la appel Mali ma bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka hakili to an yɛrɛ la an bɛ kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni lamɛn an k'u sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman n'o y'a sɔrɔ tiɲɛw yɛrɛ kɔni don yanni an ka kunnafoniya ninnu cari yɔrɔ wɛrɛw la. Ka sanga ni wagati tɛmɛnenw na Bamaci wale aw ye tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛni ka bila an ka jamana ka citerne caman minnu yɛrɛ kɔnɔ na ka sanga ni o ko ye tarata 2 septembre kalo tile 16 sanba 2025 an ka groupement malien des professionnels du pétrole ni o kɔni ye jɛkulu ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na minnu yɛrɛ de kɔni ka baara ye tajimafɛn donni n'a feereli ko ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ni maa ninnu ni an ka Mali premier ministre bɛ ɲɔgɔn ye kɛ ni o ye général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni senfɛ an ka premier ministre kuma min yɛrɛ kɔni bɛ ale fɛ ni ka o ɲɛfɔ ni jɛkulu man a b'o fɔ o fɛnɛ jɔrɔna minnu fɛnɛ bɛ jɛkulu man na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni o ka citerne caman yɛrɛ kɔni tiɲɛni o fɛnɛ bɛ o ko nin da an ka autorités yɛrɛ kɔni tulo kan wale min kɛra sababu ye n'u jɛra ɲɔgɔn fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ walasa ka se ka don n'a nataw la ni ɲɔgɔnna ko ninnu bali. Tɛnɛ tɛmɛnen septembre kalo tile 15 sanba 2025 an ka Mali kalanko minisiri n'o ye Amadou Sy Savané ale ni an ka jamana école karamɔgɔw ka syndicat caman kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ a ka cakɛda kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ na ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔnɔ na kalanko minisiri ale ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani école karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ la école ta baaraw yɛrɛ kɔnɔ na walasa jɔrɔna minnu bɛ école karamɔgɔ ninnu kan u ka se ka u da minisiri kulo kan minisiri fɛnɛ ka laɲini ye min ye école karamɔgɔ ninnu fanfɛ a fɛnɛ bɛ u da an ka école karamɔgɔ ninnu ka syndicat kulo kan. Tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 16 sanba 2025 an ka jamana avocat minnu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ka o kɛ jɛkulu yɛrɛ kɔni walasa ka fɛɛrɛ latigɛ k'an ka furancɛ fanga ɲɛmaa kɔni ye décret min ta ne ka parti politique ci ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka se ka furancɛ fanga ɲɛmaa ka décret yɛrɛ kɔni annulé ni jɛkulu man yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ne ka communiqué kɛ nin don kofɔli la communiqué min kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ k'olu ye plainte min yɛrɛ kɔni tigɛ an ka jamana conseil national de transition membre 2 yɛrɛ kɔni ma wagati tɛmɛnenw na ko octobre kalo tile 2 nata in na sanba 2025 ni CNT membre 2 ni yɛrɛ kɔnɔna na ta jɔ an ka Mali cybercriminalité tribunal yɛrɛ kɔnɔna walasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ka kow la. Alliance des États du Sahel n'o ye AES ni o jamanaw yɛrɛ kɔni Mali Burkina Faso ale Niger olu ka kiriko minisiriw yɛrɛ kɔni kun bɛ tile damadɔni baaraw yɛrɛ kɔnɔna na baara min yɛrɛ kɔni kɔfɛ u kɔni taara Niger jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye général Abdourahmane Tiani walasa jaabi min yɛrɛ kɔni bɔra u ka baara nin yɛrɛ kɔnɔna ka se ka o jaabiw da Niger jamana ɲɛmaa kulo kan. Tarata 2 septembre kalo tile 16 sanba 2025 Sierra Leone jamana ɲɛmaa ni o ye Julius Maada Bio yɛrɛ kɔni ale sera Burkina Faso jamana kɔnɔna na nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna yɔrɔ min na a kunbɛra kunbɛcogo ɲumanw yɛrɛ kɔnɔna Burkina Faso ka aéroport yɛrɛ kɔnɔna a yɛrɛ la k'a fɔ ko Sierra Leone jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka nali Burkina Faso jamana kɔnɔna na o kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa jamana ɲɛmaa fila nin ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min jɛɲɔgɔn bɛ Burkina ale ni Sierra Leone ɲɔgɔn cɛ la ka dɔ fara o jɛɲɔgɔn ye kan ni ka a sinsin yɛrɛ kɔni ni kunnafoniba de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Association des professionnels de la presse en ligne du Mali ma yɛrɛ kɔni ni o ye appel Mali ye olu bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka to k'an ka jateminɛw cɛ an ka hakili to an yɛrɛ la ka da kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni carili bɛ ka caya kosɛbɛ an ka jamana bɔlɔlɔsiraw kan communiqué la min carila tarata 2 septembre kalo tile 16 sanba 2025 appel Mali ma bɛ dénoncé kɛ bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kunnafoni kolon dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka cari an ka jamana bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan kunnafoni kolon minnu bɛ
kɛ menacé an ka jamana lakana ale ni a basigi yɛrɛ kɔnɔna. Appel Mali maaw ka kɔrɔfɔ la kabe wagati min na i n'a fɔ ko bi kunnafoni kolon ale ni munumunukan caman yɛrɛ kɔni bɛ yalala an ka bɔlɔlɔsiraw kan. Ko wale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ne ka jamana kɔnɔdenw jatigɛ kosɛbɛ wa an ka Mali lakana tigilamaaw bɛ ka cɛsiri baara min kɛ walasa ka se ka jamana yɛrɛ kɔni lafasa ko wale bɛ ka kɛ sababu ye ni ka olu ka o cɛsiri baara ni yɛrɛ kɔni fɛgɛya kosɛbɛ. Jɛkulu man yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛkili kɛ ne ka ɲɛsin maa dɔw yɛrɛ kɔni ma ko wagati laban yɛrɛ kɔni na maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka kunnafoniya dɔw partager ka sɔrɔ u t'a dɔn k'i bɛ taa sɔrɔ o kunnafoniya yɛrɛ kɔni ye kunnafoni kolon de ka da ka dɔw yɛrɛ kɔni na u bɛ taa image wɛrɛw yɛrɛ kɔni ta k'a fɔ ko o kɛra an ka jamana kɔnɔna na ko ka sɔrɔ ani Mali jamana tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Kani an ka jamana kɔnɔna na maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan olu fana bɛ ka ko dɔw yɛrɛ kɔni kɛ minnu ka baara yɛrɛ kɔni tɛ fankelen fɛ ka da kan e maa min cɛsirilen don i ka baara la i man kan tɛ ka nin ko ninnu kɛ ko bɛ ka nin ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ a bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa ka se ka u ka compte monétiser ka da kan u bɛ wari sɔrɔ o de la kɔrɔ de kɔni u bɛ ka jagoya beziw créer jamana kɔnɔna na walasa u ka compte ka se ka monétiser cogo min u ka wari sɔrɔ ko nka o maa ninnu bɛ o wale min yɛrɛ kɔni kɛ kɔlɔlɔ minnu bɛ bɔ a la u ka sira foyi yɛrɛ kɔni t'o la wa k'ale tɛ jɔrɔ ni o ye ko ka sɔrɔ u bɛ ka nin ko min yɛrɛ kɔni kɛ a bɛ ka kɛ tiɲɛniba ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ko nin ko kɛbali nin yɛrɛ kɔni dun bɛ jamana kɔnɔdenw ka bɛnw yɛrɛ kɔni tiɲɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la wa basigi bɛ jamana kɔnɔna na a bɛ o basigi yɛrɛ kɔni fɛgɛya kosɛbɛ ni situation ko hukumu de kɔnɔna la Appel Mali maaw bɛ wulemada kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u b'a ɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ an ka jamana kɔnɔden ɲumanya baaraw kɛ wa u bɛ laɲini kɛ an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ bɔlɔlɔsiraw kan k'a laɲini don olu yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka baaraw kɛ baara kɛcogo ɲuman fɛn na jɛkulu in bɛ hakilinajigi kɛ ne ka ɲɛsin an ka jamana kunnafonidilaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ bɔlɔlɔsiraw kan ko maa ninnu k'u jija u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min ye charte de la presse en ligne yɛrɛ kɔni u ka o charte in labato a bɛ laɲini dɔ yɛrɛ kɔni kɛ u fɛ ka tila k'a yir'u la k'a fɔ k'u kan ka nin ko in yɛrɛ de kɔni kɛ o laɲini ninnu ye jumɛnw ye ko ɲani u ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni cari bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan u ka kunnafoniya ninnu sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ k'u ka to ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni cari min bɛ se ka na kɛ sababu ye ka jamana ka bɛn sabati ale ni jamana kɔnɔdenw ka ɲɛnamaya kɛli ɲɔgɔn kan ka se ka o yɛrɛ kɔni sabati u ka o kunnafoniya nin yɛrɛ de kɔni cari min ye ko ye min bɛ se ka na ni farali ale ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni an ka jamana kɔnɔna na k'u tanga o ɲɔgɔnna kuma ninnu fɔli ma Appel Mali maaw yɛrɛ kɔni bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko walasa kunnafoniya yɛrɛ kɔni ka cari jamana kɔnɔna na kunnafoniya min ye kunnafoni jɛlen ye o sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɔni don k'a ka kan jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka u fanga de fara ɲɔgɔn kan Appel Mali maaw filɛ ne ka nin message min yɛrɛ kɔni cari bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka message in kɛ kun ye ko kelen de ye o de ye ko wagati yɛrɛ kɔni sera Mali jamana kɔnɔdenw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ kunnafoniya kolonw yɛrɛ kɔni carili ka olu dabila walasa ka se ka Mali ni a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni lakana nin wagati in na an fana bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko an k'an janto kunnafoni kolonw yɛrɛ kɔni na ka d'a kan wagati laban in na ni an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ kunnafoniya caman yɛrɛ kɔni bɛ ka cari nka a bɛ n'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ kɔni ka dɔgɔ kunnafoniya nin na wari de kɔni na a laɲini don jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ k'an k'an sɔgɔlen yɛrɛ kɔni to an ka gouvernement maaw ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan ni min kɛra jamana kɔnɔna na a bɛ ɲɛfɔ yen nɔ yɛrɛ kɔni maa caman yɛrɛ kɔni bɛ bɔlɔlɔsira yɛrɛ kɔni ka olu kɔni ka baara de ye ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni cari min bɛ se ka na ni basigibali ye an ka Mali jamana kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na ka kan an k'an yɛrɛ tanga o ko nin yɛrɛ kɔni ma an n'an bɛ fɛn minnu yɛrɛ kɔni partager an k'a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ nin ko ninnu yɛrɛ kɔni ye tiɲɛw de ka d'a kan o yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye n'an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ kɔni ka basigi ale ni bɛn ni kɛlɛ bɛ an ka jamana kɔnɔna na ka o bɛn yɛrɛ kɔni sabati halisa Tarata 2 septembre kalo tile 16 san 2025 an ka Mali premier ministre ni o ye Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ale ni an ka groupement malien des professionnels du pétrole maaw ka représentant yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ premier ministre ni jɛkulu man yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye bɛ kɛ o y'a sɔrɔ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Bamaji wale maaw kɔni taara binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin an ka jamana citerne camanw ma groupement malien des professionnels du pétrole yɛrɛ kɔni ye jɛkulu ye an ka Mali jamana kɔnɔna na mun yɛrɛ kɔni ka baara ɲɛsin don an ka jamana ka carburant donni ko yɛrɛ de kɔni na wa ninnu ka nin ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ Ibrahim Touré ni ale de ye jɛkulu in yɛrɛ kɔni secrétaire permanent ale y'a yira k'a fɔ ko an bɛɛ ye Mali jamana kɔnɔden de ye ko wa a ka kan olu ka continuer yɛrɛ kɔni ni ka carburant ladon Mali jamana kɔnɔna na ko nka walasa o ko in yɛrɛ kɔni ka kɛ ko fo État yɛrɛ kɔni ka i sen don ko in na ka se ka olu dɛmɛ kosɛbɛ a bɛ hakilisigi kuma fɔ premier ministre ne o Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale ka jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ka jɛɲɔgɔnya tɛmɛ u ni an ka Mali autorités ɲɔgɔn cɛ la walasa min ye carburant olu
ka continue ko ladon an ka Mali jamana kɔnɔna ko hali n'a sɔrɔ gɛlɛya ale lakanabaliya yɛrɛ kɔni bɛ o ko kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen ni ka continue ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni ladon an ka Mali jamana kɔnɔna na cogo min ni fɛn ninnu kana na se ka dɛsɛ ninnu ka nin ɲɔgɔn ye kɛ kun dɔ fɛnɛ kun ye yɛrɛ de kɔni walasa cɛni min yɛrɛ kɔni donna ni maa ninnu kun k'o dabɔ u ka citerne jenini na wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na o ko la ka se ka premier ministre yɛrɛ kɔni ka ladilikanw lamɛn o ko jaabi yɛrɛ kɔni na an ka Mali premier ministre ale ni ministre fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sen bɛ don ni carburant ko la an ka Mali jamana kɔnɔna na olu bɛ hakilisigi kuma fɔ ni jɛkulu man ni yɛrɛ kɔni ye ko mesure ba dɔw yɛrɛ kɔni taara an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka labaara bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa carburant yɛrɛ kɔni bɛ na sira minnu fɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka se ka olu sira ninnu yɛrɛ kɔni lakana premier ministre bɛ tila ka hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka laɲiniw sabati ko o ye an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ko o ye o ka baara fanba dɔ ye wa o fɛnɛ ka laɲini dɔ yɛrɛ de kɔni dɔn ko wa ko o hukumu de kɔnɔna la olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa Mali jamana kɔnɔdenw ka laɲiniw ka sabati sanga ani wagati premier ministre ka kɔrɔfɔ la ko ni binkani wale minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin ni citerne ni yɛrɛ kɔni ma ko ye nimisala ko ye wa dusuma-kasi ko don o y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye Bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka t'u ka binkani walew kɛ ni ka ɲɛsin ni fɛn yɛrɛ kɔni ma ko b'a yira k'a fɔ k'u dɛsɛra de ko bɛ Bamaci wale maaw ka dɛsɛ de ko fɔ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Bamaci wale maaw b'u ka ko kɛcogo yɛrɛ kɔni falen walasa ka se ka na ni jatigɛ ye jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la ko citerne jeni minnu yɛrɛ kɔni kɛra Bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'o ye nimisala ko ye wa dusuma-kasi ko don ko bɛɛ lajɛlen k'a faamu k'a fɔ ko kuma o kuma ni jamana kɔnɔden dɔ yɛrɛ kɔni fagara kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko o kɔni ye dusuma-kasi ko ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ni bolo a bɛ tila k'a ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin ni jɛkulu man yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko in na k'u fɛnɛ ka maa dɔw yɛrɛ kɔni tora a la don nata ko yɛrɛ kɔni na min ye premier ministre n'o ye général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ale bɛ jɛkulu man ninnu encourager kosɛbɛ k'u ka to basigi ale ni muɲu kɔnɔna na k'u ka continuer kosɛbɛ sensibilisation baaraw la jamana kɔnɔna na ale ni ko ni an ka Mali force de l'ordre et de sécurité maaw yɛrɛ kɔni ye consigne minnu yɛrɛ kɔni di u ma walasa ka se ka u ka lakanaw sabati ko ni jɛkulu man ka maaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka o consigne ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labato kuma kuncɛ kuma na premier ministre ale kɔni bɛ cikan gɛlɛn kɛ ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko hali n'a sɔrɔ an bɛ taga an ka carburant yɛrɛ kɔni nɔfɛ an sen la ni kuyɛri yɛrɛ kɔni ko an bɛ o kɛ min kɔni ye carburant ko bɛ don Mali jamana kɔnɔna na ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna a y'a ye k'a fɔ premier ministre ale kɛlen ka kuma tɛmɛ ani an ka tajimafɛn ladonnibaga ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla k'o kɛra lawasaba ye u bolo ka d'a kan wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na maa caman kun dusuma kasilen don jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a fɔ ko Bamaci wale maaw ye an ka citerne dɔw yɛrɛ kɔni cɛ sira la nka n'an y'a ye k'a fɔ ko an ka Mali gouvernement maaw bɛ fɛ ka u sen don nin ko in yɛrɛ kɔnɔna na walasa ni ɲɔgɔnna ko kana na kɛ Mali jamana kɔnɔna na o bɛ ka kɛ sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni jigi tugu bɛɛ jigi dalen don a kan k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye an ka Mali autorité u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ɲɔgɔnna kana na kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na yani école wuli yɛrɛ kɔni cɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na min an ka Mali kalanko ministre ni o ye Amadou Sy Savané yɛrɛ kɔni ale ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani an ka jamana école karamɔgɔw ka syndicat ni ɲɔgɔn cɛ la tɛnɛn don septembre kalo tile 15 san 2025 ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali kalanko ministre ni école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min ye san 2025 ka don san 2026 kɔnɔna na o école wuli kɔni bila bɛ octobre kalo tile fɔlɔ nata in na san 2025 wa ɲɔgɔnye kun kɛ kun de walasa ministre ale ni école karamɔgɔ ninnu ka syndicat ka se ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna na école wuli labɛnw ko kan min ye kalanko ministre ni o ye Amadou Sy Savané ale ka kumaw kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko walasa école ta in yɛrɛ kɔni ka daminɛ hɛrɛ ale ni bɛn kɔnɔna na k'a ka kan yɛrɛ kɔni jɛɲɔgɔnya ka tɛmɛ autorité ale ni école karamɔgɔ ninnu ka syndicat ni ɲɔgɔn cɛla la kalanko ministre ma dan nin dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma u ka ɲɔgɔnye in kɔnɔna na gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ école karamɔgɔ ninnu ka syndicat yɛrɛ kɔni k'a y'u ka gɛlɛyaw lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni u sɔrɔ ka sanga ni u ka enregistrement laban ko ninnu yɛrɛ kɔni min ye école karamɔgɔ u y'o gɛlɛya yɛrɛ kɔni da ministre kulo kan ale ni école karamɔgɔ ninnu ka lakanako min ye école karamɔgɔ syndicat ale ni ministre yɛrɛ kɔni o kumana ni fɛnba ninnu yɛrɛ de kɔni kan maa ninnu yɛrɛ kɔni bɔlen kuma na u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ la k'u ye lawasaba sɔrɔ a la wa k'a kɛra kumaɲɔgɔnya ɲuman ye ka da k'a kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ école karamɔgɔ ninnu kan kosɛbɛ ale ni jɔrɔna minnu fɛnɛ bɛ ministre yɛrɛ kɔni ka bɛɛ lajɛlen sera ka ita yɛrɛ kɔni da kɛnɛ kan o jɛra ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ kɔni ni ka fɛɛrɛ sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛyaw la Amadou Sy Savané ale bɛ hakilisigi kuma fɔ école karamɔgɔ syndicat ninnu ye a b'a yir'u la k'a fɔ ko ale kalanko ministre ka cakɛda maaw yɛrɛ kɔni bɛ école karamɔgɔ ka bila la ko wa olu pɛrɛnnen don sanga ani wagati ka se ka
fɛɛrɛ latigɛ walasa gɛlɛya minnu bɛ ekɔli karamɔgɔ ninnu kan ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o gɛlɛya ninnu wuli ka bɔ u kan teliya la. Kuma kuncɛ kuma na kalanko minisiri ni o ye Amadu Si Savanɛ ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana ekɔli karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma. A b'u fo u ka cɛsiri hali ni u ka baara kɛ ko ɲuman na an ka jamana sifinnakaw kalanni baaraw la. Kalanko minisiri ni ekɔli karamɔgɔ ninnu ka syndicat yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye kɛra sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw la nisɔndiya kosɛbɛ ka da ka kɛra sababu ni bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'a bila i kunna k'a fɔ ko min ye minisiri ye hali ni ekɔli karamɔgɔ k'u sera ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ o ɲɔgɔn cɛ la ko wale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni ekɔli ta in yɛrɛ kɔni nana kɛ ka sɔrɔ baasi foyi yɛrɛ kɔni ma kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na. An ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye an ka jamana parti politique yɛrɛ kɔni ci wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na. Parti politique cilen yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye parti tɔnkɔrɔ maa ninnu yɛrɛ kɔni olu ye avocat jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ko furancɛ fanga ɲɛmaa kɔni ye décret min bɔ ni o décret kɛra sababu ye ka parti politique yɛrɛ kɔni ci ko ka décret yɛrɛ kɔni annulé. O avocat jɛkulu maa ninnu yɛrɛ de kɔni ye laseli kɛ tarata 2 septembre kalo tile 16 san 2025 ko ni affaire judiciaire ko min bɛ olu ni an ka Mali état yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko sababu bɔ parti politique cili ko in yɛrɛ kɔni na ɲɛtaga minnu donna o la avocat jɛkulu maa ninnu bɛ o ɲɛtagaw da jamana kɔnɔdenw tulo ka hali ni an ka maa ninnu yɛrɛ kɔni plainte tigɛ an ka conseil national de transition membre fila ninnu yɛrɛ kɔni kan ɲɛtaga fɛn fɛn donna o la yɛrɛ kɔni jɛkulu maa ninnu bɛ u da se o ko ma ni ka a walawala jamana kɔnɔdenw ye. Collectif des avocats maa ninnu ka communiqué in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ k'an ka jamana conseil national de transition ni o ye CNT ko membre fila ni o ye Bitɔn Mamadi Kulibali ale ni Mulayi Keyita ye ko ni maa fila ninnu taara u tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka pôle national de lutte contre la cybercriminalité tribunal correctionnel maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko donna nataw la ni maa fila nin yɛrɛ kɔni ka taa procureur yɛrɛ kɔni ɲɛma. Avocat ninnu ka kɔrɔfɔ la ko CNT membre fila nin yɛrɛ kɔni ka procès baaraw yɛrɛ kɔni bɛna na kɛ octobre kalo tile 2 nata in na san 2025 hakilila jiginna mais kalo tɛmɛnen san 2025 wagati min wulikajɔ dɔw kɛra an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka parti politique cili ko in bali an ka Mali jamana kɔnɔna na o wagati in na an ka CNT membre fila ninnu yɛrɛ kɔni yera jakumata dɔw yɛrɛ kɔni na jakumata minnu na CNT membre fila ninnu kun bɛ ka menace ale ni neni yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin parti politique maakɔrɔ ninnu ma kabini o yɛrɛ de kɔni kɛra ni parti politique maakɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka plainte tigɛ CNT membre fila in kama nka avocat jɛkulu maa ninnu yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wagati yɛrɛ kɔni na plainte in ko yɛrɛ kɔni ma taga ɲɛ ka d'a kan problème dɔw yɛrɛ de kɔni kun donna a ko la ni avocat jɛkulu min yɛrɛ kɔni sigi bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka parti politique cili décret in yɛrɛ kɔni annulé an ka kiriko maaw yɛrɛ kɔni fɛ o jɛkulu in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maître Mutakantal bɛ yen nɔ Sani Jalo bɛ yen nɔ fo ka taa se Mamadu Ismaël Konate yɛrɛ kɔni ma a yɛrɛ k'a fɔ ko jɛkulu in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni avocat saba ninnu de bɛ yen nɔ collectif des avocats maa ninnu bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko CNT membre fila in yɛrɛ kɔni ni o ye Bitɔn Mamadi Kulibali ni Mulayi Keyita yɛrɛ kɔni ko ninnu tɛ garisigɛ immunité foyi la ko affaire judiciaire fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ma nana kɛ police spécialisée yɛrɛ kɔni na ko ni membre fila nin yɛrɛ kɔni tɛ garisigɛ privilège foyi la yen nɔ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɛtaga in yɛrɛ de kɔni donnen don baara in na ko conseil national de transition ka ni membre fila min yɛrɛ kɔni ye menace ale ni nɛni kɛ ne ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma olu ka wulikajɔ tɛmɛnen wagati yɛrɛ kɔni na ko maa fila nin yɛrɛ kɔni na taa an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité tribunal de correction maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la octobre kalo tile 2 nata in na san 2025 walasa u ye kuma minnu yɛrɛ kɔni fɔ kiri ka se ka tigɛ olu ni parti politique maakɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na AES ni o ye Alliance des États du Sahel ye ni nin ye jɛkulu ye min kɔnɔna na Mali, Burkina Faso ale Niger yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ olu ka kiriko minisiriw ka délégation dɔ yɛrɛ kɔni ni Niger jamana ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye ni o ye général Abdourahmane Tiani ye don tɛmɛnenw na Niger jamana kɔnɔna na yanni AES ka kiriko minisiriw ni Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn ye kɛ o y'a sɔrɔ AES ka kiriko minisiriw yɛrɛ kɔni ye tile damadɔ ni baaraw kɛ wa u ka o baara in yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u ni général Abdourahmane Tiani ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ u ka baara in yɛrɛ kɔni
na u sera ka ɲɛtaga minnu sɔrɔ a la n'u ye jaabi minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la u bɛna na o jaabi ninnu yɛrɛ de kɔni da Niger jamana ɲɛmaa kulo kan. Hakilila jiginna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali, Burkina Faso ale Niger olu kɔni ka kiriko minisiriw yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni walasa ka se ka AES jamanaw yɛrɛ kɔni gɛrɛ ɲɔgɔn na ni kiriko fanfɛla fɛnɛ ye. U bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka kiritigɛ cogo yɛrɛ kɔni kɛ kelen ye ka u ka sariyaw yɛrɛ kɔni dalakɛ ni ɲɔgɔn ye fɛnɛ. AES ka kiriko minisiri ka délégation min yɛrɛ kɔni taara Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛ o délégation in na Daso Rodrigue Bayala ni ma ko fɔlen de Burkina Faso ka kiriko minisiri ale kun bɛ yen. Mamadou Kasonge ni ale de an ka Mali kiriko minisiri o fɛnɛ kun bɛ yen nɔ. Ale ni Aliyo Dawuda ni ale de Niger yɛrɛ kɔni ka kiriko minisiri a yirala k'a fɔ ko ni maa saba ni bɛɛ lajɛlen de kun bɛ u ni Niger jamana ɲɛmaa ka ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na. Ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ minisiri ninnu ye tile damadɔni baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ye kuma ɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la. U ye jaabi minnu sɔrɔ u ka o tile fila baara in na u y'o jaabiw da Niger jamana ɲɛmaa kulo kan. Ale ni donna nataw yɛrɛ kɔni na AES kiriko minisiri yɛrɛ kɔni nana jɛɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la sira minnu yɛrɛ kɔni fɛ u sera ka olu fɛnɛ ɲɛfɔ Niger jamana ɲɛmaa ye. Ninnu yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na min ye Niger jamana ɲɛmaa ye ni o ye Général Abdramane Tiani yɛrɛ kɔni a b'u fo kosɛbɛ u ka jaabi ninnu sɔrɔli la u ka ni tile damadɔni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na. A fɛnɛ ye bilasiralikan yɛrɛ kɔni di ni maa ma min bɛ se ka u dɛmɛ kosɛbɛ u ka donna nataw jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni na. Talata 2 septembre kalo tile 16 san 2025 Sierra Leone jamana ɲɛmaa ni o ye Julius Maada Bio yɛrɛ kɔni ale sera Burkina Faso jamana kɔnɔna na dekofɔlen yɛrɛ kɔni na yɔrɔ min na hanana teriya ale ni baara visiti yɛrɛ de kɔni na. O wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni maaw kɔni bɛ ka jate k'a fɔ ko min ye Burkina Faso ni Sierra Leone yɛrɛ kɔni k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dɔ fara o jamana fila ninnu ka jɛɲɔgɔnyaw kan. Burkina ka présidence mɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ kuma Sierra Leone jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka seli la olu ka jamana kɔnɔna na o ka kɔrɔfɔ la ko Julius Maada Bio yɛrɛ kɔni sele Burkina Faso aéroport yɛrɛ kɔni na k'a kunbɛra Burkina Faso jamana ɲɛmaa de fɛ ni o ye capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ kɔni ko wa Sierra Leone jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kunbɛra kunbɛcogo ɲuman na ni o kɛra nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na. Ko Sierra Leone jamana ɲɛmaa ka nali ko la Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Burkina Faso ka finitigiw ye cérémonie militaire dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ka o kɛ bonya ye ne ka ɲɛsin Sierra Leone jamana ɲɛmaa ma. U kilalen Sierra Leone jamana ɲɛmaa kunbɛli baaraw yɛrɛ kɔni na u sɔrɔla ka u kunda Burkina Faso palais présidentiel kan. A yɛrɛla k'a fɔ ko Sierra Leone jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka ni visite in senfɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko jamana fila ninnu ka délégation bɛna na kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la sujet ba dɔw yɛrɛ de kɔni kan ni o dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛɛrɛ minnu bɛ se ka latigɛ walasa jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ Burkina Faso ni Sierra Leone ni ɲɔgɔn cɛ la ka o jɛɲɔgɔnya tɔ in yɛrɛ kɔni nɔgɔya ale ni ka sinsin. Wa u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na u bɛna na u da se kumaba dɔw yɛrɛ kɔni ma min bɛ an ka région kɔni na ale ni diɲɛ kunkankow de kan. Ko jamana fila ninnu ka délégation yɛrɛ kɔni tilala u ka ni ɲɔgɔn ye baara in yɛrɛ kɔni na Burkina Faso jamana ɲɛmaa ni Sierra Leone jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna na mɔgɔ fila ɲɔgɔn ye dɔ kɛ. Hakilila jiginna kabini Burkina Faso jamana ɲɛmaa ni o ye capitaine Ibrahim Traoré kabini ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fanga ta Burkina Faso jamana kɔni na ni kun ye a siɲɛ filanan de ale ni Sierra Leone jamana ɲɛmaa ka ɲɔgɔn ye ni o ye Julius Maada Bio ye. Wa Sierra Leone jamana ɲɛmaa ka nali Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa caman ka kɔrɔfɔ la ko b'a yira k'a fɔ ko jamana fila ninnu bɛnnen don ko wa u ka di ko wa ko in b'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko Burkina Faso ale ni Sierra Leone yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka jɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ kɔni walasa gɛlɛya min bɛ jamana fila nin kan ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka o gɛlɛya ninnu wuli ka bɔ u fila bɛɛ kan. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni ka carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.